sira la k'a fɔ lettre mun kɛra ka ɲɛsin wasa furancɛ fanga ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ni gouvernement ko o ka kan k'a lajɛ joona joona min b'a to gɛlɛya mun bɛ sira in sanfɛ an bɛ don min na ko bi olu bɛ se ka wuli. Kolum info ale ka bi sɔgɔmada bɔliw la ale kumana jɛkulu damadɔw kan minnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ASEPTI, SOMAGEP, APEJ ani fo ka taa se CESIM ma ko nin wagati ninnu kɔnɔna na olu kɛlen don k'u fanga fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ sababu ye Mali ka nafa sɔrɔ siraw olu bɛ se ka yiriwa. Info Soir ale ka bi sɔgɔmada bɔli la ale kumana cakɛda kan n'o ye PMI Mali ye ka tɛmɛ ni u ka ɲɛmaa ka dalakanw ye a ye mun bɔ a sira fɛ k'a fɔ ɲɛda kura kɔni o dira nin cakɛda in ma an bɛ don min na i ko bi. Le Flambeau ale kumana o PMI Mali kelen kan ka jira k'a fɔ nin baara kura ninnu n'o kɛra sababu ye ni ka PMI Mali jabala k'a labɛn k'a kɛ cɛɲi ye k'a fɔ o kɛra minisiri ka nisɔndiya ye min bɛ tali kɛ ministre de l'économie et des finances Alusini Sanu a ka fɔ ka na. Le Tican ale ka bi sɔgɔmada bɔli la ale kumana session budgétaire du Conseil national de transition min baaraw yɛrɛ ninnu donna kunu centre international de conférence kɔnɔna na ka jira k'a fɔ a bi taa se loi camanw de ma k'a fɔ dan na don minnu na nin session in senfɛ ni k'olu walawala wasabulon kɔnɔmaw fɛ. Min ye le reporter ye ale ka bi sɔgɔmada bɔli la ale kumana kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Prytanée militaire de Kati la u bɛ mun labɛn san o san n'o ye journée d'excellence ye ani ka waliɲumandɔn ta ka ɲɛsin u ka kalandenw ma minnu sera ka paraɲɛba kɛ san kɔnɔna na kalan siratigɛ la ani fo ka taa se san kuncɛ kimɛliw ma. Min ye le guide ka bi sɔgɔmada bɔli la ale kumana ka ɲɛfɔra fɔlɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ consommer local kan n'o ye kan an yɛrɛ fɛnw u don o ka jira k'a fɔ baara kɛrɛnkɛrɛnnen minisiriso fɛ o sigina sen kan min bɛ tali kɛ atako 6nan na o baaraw yɛrɛ ninnu na Bamakɔ yan nɔ kunɲɔgɔn tɛmɛni. Min ye indicateur ka bi sɔgɔmada ɲɛfɔra fɔlɔw la ale fana kumana bamanciya wali min bɛ sen na ni ka ɲɛsin camion citernenw ma n'u bɛna essence ye Mali kɔnɔna na ani fo ka taa se camion baw ma. Malick Diaw kunu u ka session dayɛlɛnin senfɛ a ye jalakili ta ka ɲɛsin puissance étrangère ma n'o ye jamanaba dɔw ye n'u kɛlen don ka nin waleya ninnu sigi sen kan ka tɛmɛ ni bamanciw ye min bɛ kɛ sababu ye Mali nafa sɔrɔ sira ale kɔni bɛ se ka bajigin ni ka dankari a la. Le Caïman de Inde ale ka bi sɔgɔmada ɲɛfɔra fɔlɔw la ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la octobre rose kan k'a fɔ lutte contre le cancer Mali kɔnɔna na ko gɛlɛya caman bɛ yen nɔ bi na nin baarabolo in na min kɛlen don maa minnu ka baara ɲɛsinn'a ma walasa ka olu bali u ka baara kɛcogo cɛɲi na. Le Pouce ale ka bi sɔgɔmada ɲɛfɔra fɔlɔ la ale kumana octobre rose kelen kan ka jira k'a fɔ octobre rose dɛmɛ minnu bɛ kɛ a hukumu kɔnɔna na walima solidarité ko cana ko gɛlɛya caman b'o la ko ka jira k'a fɔ a bɛ kɛ kɛcogo min na ko yɛlɛma b'a la ka don o la nin waati laban ninnu kɔnɔna na. Ka kunnafoni gafew ɲɛfɔra fɔlɔ kun cɛ Nouvelle Horizon ale kumana maa kan min bɛ tali kɛ Alioune Nuhu Diallo la n'ale ye Mali wasabulon ɲɛmaa kɔrɔ ye ka jira k'a fɔ a ye laɲini dɔw kɛ n'o ye lettre de pourparlers ye ni ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma min bɛ kɛ sababu ye ka kumaɲɔgɔnya don u ni Iyad Agali ani Mɔbɔ Hamadu Kufa fɛ ka tɛmɛ ni waleya minnu bɛ sen na bi na n'a kɛlen don ka gɛlɛya caman don tajiko la an ka jamana kɔnɔna na ani maaw ka basigi walasa u ka baaraw bɛ se ka kɛ. Fanta Tumota. Sanga binani o dafara 8h kan aw yɛrɛ b'a dɔn n'o wagati sera dɔrɔn o ye walawalali wagati ni o ye décryptage ye Isa Kabala bɛnna o la an bɛna kunnafoni dayɛlɛ. Tarata octobre kalo tile 7 Isa Kabala bɛnna ka ban walasa ka kunnafoni ɲuman di aw ma Kaba. Décryptage wagati sera. Awɔ Fanta Tumata an bɛ sɔgɔmada foli di an lamɛnbaga ni an filɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Minnu ni olu y'u ka baarayɔrɔ lasɔrɔ minnu m'a lasɔrɔ fɔlɔ minnu b'an lamɛn arajo sanfɛ ani minnu b'an lamɛn minɛn wɛrɛw sanfɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma k'Ala ka tile hɛrɛ caya Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen. Amina yarabi Ala ka o duwawu minɛ. Isa Kaba balina ko kɛra min ye kunu fɛn min bɛ tali kɛ an ye jama faranga de ye station dɔw la Bamakɔ kɔnɔna yan nɔ ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛya ye. Alors ko mun de kɛra? Awɔ i y'a fɔ cogo min c'est vrai que tajiko kuma gɛrɛndɛ kuma tun bɛ sen na région ani dɔgɔkun daminɛ na Bamakɔ tun y'a santi fitinin kan ma taa yɔrɔ jan ka sɔrɔ kɛ mɔgɔw y'a sɔrɔ nka kunu balina ko kɛra min ye k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 14 wagatiw ka taa fo su la mɔgɔw ye jateminɛ min kɛ
station y'a daminɛ carburant bɛ ka dɔgɔya station na oui an bɛ se 17h ninnu wagati ma o y'a sɔrɔ ko gɛlɛyara ka ban moto kolonkolonw ni fɛn wɛrɛw daminɛna parce que mɔgɔ minnu ni olu ka tajiw banna wagati bɛɛ i t'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o b'i jɔ station dɔ la ka taji ta ni taji sigiyɔrɔma ye 100 sara la i b'a ye k'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan i b'a ye k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ ko 20 ɲɔgɔnna 100 sara la olu dɔrɔn de tun bɛ activité la wa olu minnu bɛ activité la n'i y'o ta k'o jate n m'a fɔ n ko Bamakɔ station ye 100 n ko 100 sara la sur les 100% il y a que 20% minnu tun bɛ baara la an bɛ jateminɛ kɛ sur 20h ninnu wagatiw n'i y'o ta k'o jateminɛ o kundama o tɛ Bamakɔ bɔ heure kelen kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ attroupement ba nana daminɛ station kɔnɔna la station damadɔnu bɛ pour ne pas faire de publicité olu station i b'a ye k'a fɔ jama lahɔta ba taara o station ninnu na a dɔw kɛra gɛlɛyaw ye kosɛbɛ mobilitigiw ni mototigiw bidɔntigiw bɛɛ bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ parce que dɔw ta ye n ka taji yɛrɛ banna n tɛ se ka bouger yɛrɛ ni ma taji sɔrɔ dɔw ta ye sini jɔrɔ bɛ na n kan ka soli ka taa baarakɛyɔrɔ la pour que n ka risque bɛ éviter n bɛ fɛ ka carburant ta ka si n'a ye sɔgɔmada fɛ ka bɔ n'a ye dɔw yɛrɛ fana ta ye mobili dɔ bɛ n bolo so a carburant bannen don ou bien bolimafɛn bɛ n bolo a jɔlen don fan dɔ fɛ a carburant banna ni ye n bɛna carburant ɲini na donc o situation damadɔnu kɛra bɔn sen kan bɔ kun kan ye o station damadɔnu kɔnɔ minnu ni taji tɛ olu fɛ yen fiyewu olu caman y'u ka yelenw faga ka bɔrɔ biri u ka pɔmpu kunkolo la nka dɔw fana bɛ yen taji bɛ minnu kun pour que ka se ka jama lahawta ba éviter olu dɔw bɛ yen nɔ minnu y'u ka kuranw faga nka olu tun bɛ k'a dɔgɔdɔgɔnin di o fana na mɔgɔw bɛ taa ka taa ton dɔn ka kumaw cayara Bamakɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kunun surɔ ne ka baara hukumu kɔnɔna kama surɔ n y'a dab'a kama tajini fitinin min tun bɛ n kun n fana ye munumunu k'a daminɛ Falajɛ ka taa bila Tour de l'Afrique yɔrɔ la ka tila ka bɔ yen nɔ ka taa n yɛrɛ sɔrɔ fo ACI kɔnɔna la an dala ye ACI kɔnɔna la n ye munumunu ka Badalabugu cɛci ka Dawudabugu ni fɛnw bɛɛ kɛ k'a lajɛ mɔgɔw bɛ lahalaya min na n y'a sɔrɔ station n'i y'a ta Tour de l'Afrique ka taa yen fɛ i b'a ye k'a fɔ station kelen bɛ autogare ɲɛfɛ dɔɔnin jama dɔ tun bɛ yen nɔ i b'a fɔ k'a fɔ ko wɛrɛ de bɛ yen i b'a fɔ ko a damana ko wɛrɛ de kɛra yen nɔ n'i tɛmɛna yen ka se Dawudabugu sirafara la yen nɔ fana ni jama dɔ tun bɛ yen nɔ fo ka na a jama tɔ ton fo Dawudabugu gidɔrɔn sanfɛ n'i tɛmɛna yen kan ka traverser k'a fɔ k'i bɛ taa Badalabugu yan fan fɛ i b'a fɔ k'i bɛ ka taa Amadini fan fɛ station fitinin dɔ fana bɛ wo kɔnɔ yen nɔ fana ni yen fana ni yen fana tun bɛ yen ko lahara bɔlɔn n'i y'o bila ka jigin ka kɔrɔnisi ta k'a kɛ i b'a fɔ k'i bɛ ka taa pont filanan ta station dɔ bɛ yen nɔ fana ni station fila tugulen don ɲɔgɔn na mais station dɔ bɛ yen o dɔnnen don ni o ko ye yen nɔ fana ni kun kelen don i b'a fɔ ko lahara bɔlɔn n'i tun ye hali jɔyɔrɔ tun tɛ sɔrɔ ka bɔ yen nɔ n'i ye pont tigɛ ka taa i bɛ taa ka taa se i b'a fɔ k'i bɛ ka taa Passer fan fɛ station fitinin dɔ bɛ yen nɔ fana ni yen fana ni i b'a fɔ ko Bamakɔ bɛɛ tun bɛ yen nɔ de ok Fanta ka munumunu k'a lajɛ a lahalaya bɛ cogo min n'i tun y'a ye bon sen kan bɔ kun kan mɔgɔw bɛ ka mobiliw yɛrɛ ninnu bɛ ka don ɲɔgɔn na mototigiw bɛ k'u pan k'u coro ɲɔgɔn sanfɛ bidɔnba bɛ minnu kɔ la bidɔnba bɛ minnu bolo bidɔn fitininw bɛ minnu bolo bɛɛ bɛ fɛ ka taji sɔrɔ pɔmpisiw 3 4 gɛlɛyaba tun bɛ a la surɔ o ma da o ma sɔgɔmada in na mɔgɔw wulila n'o lahalaya kelen ye ne yɛrɛ fana ye nin taali ka segin min kɛ fitinin min tun bɛ ne kun o tor'o da fɛ donc sɔgɔmada ne wulila k'an sigi n ka valan na n jɔrɔlen kabi soda la n t'a dɔn a bɛ n bila yɔrɔ o yɔrɔ o nana se Dawudabugu sirafara kelen na n y'a sɔrɔ jama bɛ n kan n ye n timinandiya k'an jɔ ka aran minɛ o bɛɛ la fana ni aran fana bɛ ɲagami tuma la f'i bɛ jigin ka bɔ i ka mobili kɔnɔ ka na négocier ou bien ka mankan ci dɔw la tuma la comme ne ala y'i kantigɛ ka se ka aran tile ka na kuma pampisiw yɛrɛ fɛ n ko dɔw bɛ ka aran ɲagami anw minnu bɛ yan kabi 6 heures wagati dɔw bɛ da k'u bɛna aran ɲagami o cogoya la ten tɔ ka na dɔrɔn k'u kari ka don donc o kumaw ka ca ka taa ni ka segin taji ko b'o la halaya la Bamakɔ an bɛ heure minɛ komi sisan ne bɔra ka constat fɔlɔ kɛ constat fɔlɔ ye min ye o ye a kuma ka ca Bamakɔ bi kosɛbɛ
bɛɛ ka bɔ a kalama analyse tɛ bi dɛ bi ta ye vécu de oui min a kɛra an yɛrɛ ɲɛna a kɛra an yɛrɛ la ne ta ni e ta tɛ kelen parce que e fɛnɛ bɔra cogo min ne b'o dɔn mɔgɔ wɛrɛw bɔra cogo min u b'o dɔn donc o de bɛ yen bi kuma in tun bɛ sen na a daminɛna Moti ka na Segu ka na Kucala n y'a fɔ kunun ka kuma kɔnɔ yan ko tant que ni ko ma se Bamakɔ ma kuma yɔrɔ la a bɛ kɛ mɔgɔ miiri ko événement tɛ k'aw ka kuma dabila ayiwa sisan kɔni a filɛ nin alors Isa Kaba nin ye a sɔgɔmadafɛlama ye yalima ka taa se tile kɔrɔtali ma fo ka taa se wuladafɛla ma an bɛ se k'an sigi ka mun kɔnɔ ani ɲɛfɔli jumɛnw de kɛra an ye mun de fɔra ou bien fɛn ma fɔ wa kunu fo n'a kɛra CNT président ye min fɔ kunu ko jamana dɔw jamana ŋaniya jugu dɔw fana sen bɛ an ka taji ko in na ko ka taji bali ka don an fɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ a la kunu an ye min fɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ ye mesure 5 minnu fɔ k'olu fana bɛ sen na mesure 5 minnu n'an y'u dantigɛ yan nɔ kunu o dɔ bɛ tali kɛ approvisionnement sécurisé ka se ka finitigilakaw bila ka baara kɛ walasa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen carburant ka se ka don fɔlɔ hɛrɛ ni baden kɔnɔ lakana kɔnɔ ka fara o kan distribution a ka se ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani fana ni ka kuma ɲɔgɔnya kɛ an sigiɲɔgɔn jamanaw an bɛ taa carburant ta mesure 5 minnu n'an y'olu fɔ o kɔni fɔra k'olu ban la surprise kɛra min ye mesure 5 kɔfɛ de mesure 5 fɔra jumadon sibiri dimanche lundi nin ko daminɛna nin cogoya la tan k'a sɔrɔ kɛ kana ɲinɛ fana k'a fɔ ko sibiri ni dimanche mɔgɔw ka taa ni ka segin man ca k'a sɔrɔ kɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'olu ye weekend sɔrɔ ka bɔ olu b'u lafiya o ka so mobili caman bɛ yen minnu tɛ bɔ lundi ye don min ni foroba tiɲɛ tila don donc bɛɛ bɛ bɔ o don a mana kɛ cogo o cogo n hakili la o bɛ se ka kɛ explication fɔlɔ ye ɲininkali kɛ mɔgɔ bɛ se ka jɔrɔ ni mun ye n hakili la jamana ɲɛmɔgɔ m'a dɔn n'u b'a to mɔgɔ ka jɔrɔ ka se o hakɛ ma pour le moment carburant urgence bɛ yen carburant ka don Bamakɔ an bɛ wagati min na komi sisan urgence bɛ yen carburant ka don Mali yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na komi sisan est-ce que a baaraw bɛ sen na kabi jumadon kuma fɔra pour que bi ni sini a ka don station dɔw bɛ a bɛ minnu bolo déjà mais ko in problème ye min ye c'est une mauvaise organisation cogo di tan mauvaise organisation ye min ye c'est que bi ma min faamu ni n bɛ se k'o yɔrɔnin fɔ fana o yɔrɔnin jumɛn o ye nin ko daminɛna kunun kabi 14 heures wagati fo sisan mɔgɔ minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kɔnɔna lakana ko ma a tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn n'a ye ne bolo mun kan ka kɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mun kan ka kɛ min kan ka kɛ nin bɛ lahalaya min kɔnɔ station minnu ni carburant b'olu kɔnɔ a man ca o station minnu ni carburant b'olu kɔnɔ commune kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na arrondissement kelen o kelen polisiso bɛ yen nɔ ka élément 2 élément 3 détaché ni station ninnu kɔnɔ u ka mɔgɔw organiser c'est tellement ça veut dire que c'est une question de bon sens parce que fɛn in bɛ ka taa anarchie ni bɔ ka bin o fana bɛ k'a baara tɔ gɛlɛya o o bɛ k'a baara tɔ gɛlɛya pompisiw n'u ka gérants ni fɛngɛw tolen don ɲɔgɔn bolo n ye station caman ye i bɛ taa sɔrɔ u promoteur ba yɛrɛ nalen don u yɛrɛ jɔlen don mais se t'u ye dabali t'u ye nin suguyaw mana daminɛ jamana kɔnɔ a fɔra ko force de l'ordre ka baara tɛ dɔrɔn ka circulation réguler parce que ko in bɛ ka déborder ka se hakɛ ma a bɛ ka circulation tiɲɛ d'abord station ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen u bɛ goudron-daw de la o goudron-daw la i t'a sɔrɔ ni jama taara ka taa ton fo mɔgɔw bɛna ka na goudron minɛ o bɛ circulation yɛrɛ bloquer fan dɔw fɛ kosɛbɛ n ye fɛn o fɛn gɛlɛyaba sɔrɔ o ɲɔgɔnna la n'i y'a fɛn o fɛn jateminɛ a bɛɛ bɛ fɛngɛ de la alors que n'i bɛ fɛ ka circulation réguler ka ɲɛ il faut éviter que bouchon ka kɛ mais tuma dɔ la an balima finitigilakaw yɛrɛ bɛ côté na yen fɛ mais o ɲɛ bɛ bouchon ba la station na yan nɔ mɔgɔ tɛ ka taa mɔgɔ tɛ ka segin alors que il faut juste détacher 2 ou 3 éléments olu k'a organiser hali n'u bɛ nɛgɛ ɲini fɛngɛw fɛ station tigiw fɛ ka nɛgɛ da k'a fɔ a ye aran suit aran kana taa gidɔrɔn da kan mais a ye aran kun jɛngɛ ta a y'a kɛ tan ni finitigi y'o fɔ Mali kɔnɔ dɔrɔn il faut que fini b'i la n'i ko min dɔrɔn mɔgɔw b'o kɛ o tɛ bonya o tɛ janya donc ne dabali banna ka ministère de la sécurité halisa u ma note de service bɔ surɔ ni bi ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ aw minnu bɛ arrondissement ou commissariat la a ye élément dɔw bila station ninnu kɔnɔ u ka jamanadenw organiser c'est votre rôle donc ne tun bɛ fɛ k'u ka attention attirer o kan minnu fana ni ye gérants ye n'olu m'o kɛ gérants ni station tigiw carburant bɛ minnu kun adresser une lettre aw ka commissariat mɔgɔw ma k'a ɲini u fɛ u ka élément 2 élément 3 ɲɔgɔnna di aw ma minnu bɛna ka na labɛn k'aw ka yɔrɔ la parce que aw ka élément n'a tola nin cogoya la tantɔ kuma dɔ la
élément b'a fɔ mɔgɔ ye pompisiw b'a fɔ mɔgɔ ye ko taji banna mɔgɔw tɛ da la mɔgɔw dusu bɛ tiɲɛ n'i ye station dɔ ye surɔ n'i ye station dɔ ye dɔw dusu bɔra Badalabugu dɔw dusu bɔlen don parce que pompisiw bɛɛ donna so dɔ kɔnɔ k'a da sɔrɔ ka muso kelen de to yen nɔ k'a fɔ ye ko k'a fɔ ko carburant tɛ yen mais mɔgɔw tun bolo ko carburant bɛ yen ne kɔni m'a dalu sɔrɔ ko carburant bɛ yen dɔw yɛrɛ ye ne la confie ko walayi ko carburant bɛ yen donc mɔgɔw jɔlen don dɔw yɛrɛ bɛ k'a kuma ni fɔ kɛrɛfɛ k'an ka pompe bɔ k'an ka carburant k'an kun oui dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u ka pompe bɔ u ka carburant k'u bɔ ko carburant bɛ yen nɔ donc n'a continué nin cogoya la tantôt incident n'est pas à écarter. C'est pourquoi il faut prendre déjà des mesures. Min kera kunu no nyona kera biye que no nyona kera chini. Il n'est pas expliqué incident ka bo ala. Ni soni incident ka bo ala. Précaution de kanga taka jatemne o ka force de l'ordre déployée. Station mununi carburant bu polo ko sécuriser carburant fenanga distribuer ko ɲumana bɛɛ ka se k'a sɔrɔ cogo min ka tɛmɛ n'i sen fila ye k'a sɔrɔ mɔgɔw ma taa cuncu ɲɔgɔn ka désordre ba kɔnɔna la i t'a sɔrɔ na yen fɛ dɔw bɛ aran kura créer i yɛrɛ t'a dɔn jɔn ye aran ye jɔn tɛ aran ye alors que jama mana caya ɲɔgɔn ka fɔ ordre de ka don ko la mais pompisi bɛ a ka carburant feere la a kan ka wari jate a kan k'a dɔn n ye jate min qu'est-ce qu'il va faire a bɛ gɛlɛya station belebelebaw la o mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 de bɛ yen nɔ mais station fitinin i bɛ taa sɔrɔ o mɔgɔ 2 de bɛ yen bɛɛ n'i ka pompe don jama mana to aw da la ka se mɔgɔ 100 mɔgɔ 200 mɔgɔ 300 yɔrɔ dɔw la fanta to taa mɔgɔ 400 yɔrɔ dɔw la station bɛ minɛ ka fa a kun fan bɛɛ a image bɛ Facebook sanfɛ mɔgɔ dɔw y'u jɔ sanfɛla la k'a photo ta ni fɛngɛw tɛ o tiɲɛw de don donc ni jama y'o bɔ attroupement y'o bɔ jamana yɔrɔ yɔrɔ force de l'ordre kan k'u intéresser o la mais moi je comprends pas tuma dɔw la moi je me pose des questions. D'accord. Tiɲɛ tɛ baden fɛn ye. Siga t'o la. Alors Isaka Ba ni kunnafoni kɔni a ka gɛlɛn dɔɔni o la kunnafoni dafa la i bɛ se ka mun de fɔ. Kunnafoni dafa la dɔrɔn an dalen b'a la jamana ɲɛmɔgɔw bɛ marabagaw bɛ a mesurer ko bɛ niveau min na. Oui. K'a mesurer taji gɛlɛya kan mais k'a mesurer aussi côté organisation bɔra ka minnu fɔ. Oui. Ka mesure ta ka organiser station kelen-kelen minnu ni taji bɛ olu la mɔgɔw ka se ka taji sɔrɔ sécurité kɔnɔna la ka sɔrɔ mɔgɔw ma bila ɲɔgɔn na o dafalan ka kɛ min ye station ka approvisionner le plus rapidement que possible pour éviter tout problème o de y'a ɲuman ye an b'a dɔn les Maliens est très résilient n'an ye kumaw fɔ ɲɔgɔn ye k'a nɔgɔya minnu n'olu ye dɔɔni sɔrɔ ni gɛlɛya tɛ olu ka station kɔnɔna ninnu bila nka i fana ni gɛlɛya bɛ hukumu min fana kɔnɔ tuma dɔ la ka n'i jɔ bi i kelen kɔ ka aranba kɛ ka 1000 ta i segintɔ ka tila ka taa 1000 ta ka aranba ta tuguni mɔgɔw fana b'o diya n'i ye aran sɔrɔ a ɲini ka 10 000 francs ta pour ni 10 000 francs t'i bolo ko in ma nɔgɔ sa Ariel kana ko in y'o cogoya ye 2000 tɛ bɛɛ bolo bi ka carburant ta dɛ ni moto b'i bolo 400 o bɛ tile 2 tile 3 ɲɔgɔn kɛ o la o bɛ éviter o tigi ka tila ka taa don o don n'i ye 100 la ta n'i kɔni occasion sɔrɔ voilà min b'i mago ɲɛ i b'o caman k'i kun o bɛ dɔ bɔ aranjɔ jama la e na circuler mɔgɔw fana ni dɔgɔtɔrɔ ka kuma ka minnu fana ka bolimafɛnw n'a banna pewu n'a jɔlen don siraba kan anw ka cas bɛ kɛ o bɛ kɛ anw ka cas bɛ kɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'an ye mɔgɔ ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la nin wagati c'est la résilience totale ni a ye mɔgɔ min ka mobili jɔlen gidɔrɔn cɛmancɛ la a ka taji de banna an ka jigin an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a tigi ka mobili pousser k'a bɔ gidɔrɔn sanfɛ k'a jɔ kɛrɛfɛ mais n'an bɛɛ ye turu cɛ dɔrɔn ka sinɛ ka virgule bɔ ka tɛmɛ a tigi la an b'a donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'an ye surtout aw musolakaw n'an ye aw ɲɛ gannen don an ka na aw ɲininka a ko bɛ cogo di voilà an ka mobili ko in ma nɔgɔ hali dɔɔni sinon i yɛrɛ ta tun bɛ na ban bi Ok, Isaka Ba alors ni ne bi kunnafoniyaw ye voilà an b'a jigiya k'a fɔ a tɛ kɛ ko mɛnta ye bilen marabagaw ka se ka solution teliman sɔrɔ nin na sinon a ma nɔgɔ hali dɔɔni voilà wagati fara an bɛ n ka cɛkɔrɔba fo Madu Jara yan fo Segukaw fɛ yen nɔ ORTM baarakɛla kɔrɔ don
super biton folikɛla kɔrɔ dɔ an b'a fɔ Ba Sisoko an b'i fo ka Aba n'a ka denbaya fo Modibo Nimakan yan fo sinikaw fɛ yen nɔ maliden fɛn fɛn bɛ sinikaw fɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka duwawu fara i ka duwawu kan Ala kana nin ko in kɛ ko ye min n'a bɛ taga yɔrɔ jan bi bɛɛ solution ka sɔrɔ carburant caman ka don jamana kɔnɔ walasa nin ko kana kɛ ko ye min n'o fana bɛna k'a danwara denbaya Ala k'an kisi o ma. Amina yarabi Ala ka o duwawu minɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn teliyala an b'an ka cɛkɔrɔba fo Elhaji Alassane Camara a bɛ artisanat an b'a fo kosɛbɛ ka foli kuncɛ ni Garba Konare ka foli ye Segu douane kɔnɔna la k'an ka bi nɛgɛ karafetigiw fo Seydina Oumar Keita filanan ni sabali école soli ka wuli bɛ yen sisan essence ɲini soli an bɛ da tila k'a ɲɛfɔ Ala sɔnna ma fɔ Sadio Kuyate Sadio ye dɔnkilidalaba ye dɔnkilidalaba min n'a y'a sen bɔ dɔnkilida la nka nin dɔgɔkun tɛmɛnen polémique dɔ wulila a kun kan a bɛ faamu kuma dɔ la jamana kuma o kuma il faut que sujet dɔ ka sɔrɔ min kuma bɛ tɛmɛ ko sɔrɔla jumɛn fɛ Sadio masuna mɔgɔba ye Ganda Fadiga ye a burankɛ ni a furukɛ ye o kɔrɔkɛ ye Ganda Fadiga ye francikaw kare dɔ tɔgɔ dara Ganda kare bɛ yen o kɛnɛ kan o waleɲuman dɔ kɛnɛ kan a ye so dɔ ta n'a kɛra dans en temps normal problème t'a la parce que mun y'a kɛ problème ye certainement o dépend Sadio yɛrɛ la cogo di tantôt kun jumɛn na parce que au Mali les gens ont tendance ni olu bɛ ko min na fo bɛɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ diyagoya la i tun bɛ dɔnkilida de kɛ ni i nana fo ka dɔnkilida la la gosi don o don i bɛ pour que e yɛrɛ valider ko i ye décision ta décision mais fata tomo ta ni na ka no waleya kelen kɛ ye mɔgɔ la kelen kɛ mɔgɔ fana bɛ kuma i kan sinon Sadio Kuyate tɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min ye dɔnkilida dabila Jɛnɛba Jakite si ka kɔrɔ n'a ta ye a ye dɔnkilida bila a ɲɛ a ma mɔgɔ si neni a ma fɛn fɔ mɔgɔ si ma a ma vidéo kɛ mɔgɔ si kan a y'a ka décision ta décision mûrement réfléchie n ye n ka décision ta n tɛ dɔnkilida bilen a ma dɔnkilidala la gosi a ma yɛrɛ ka baara kɔrɔ la gosi mais ni e nana i ye dɔnkilida dabila oui i ye dɔnkilida dabila o ka ɲi i ye faamuya min sɔrɔ o ka ɲi i ye min sɔrɔ hali n'i bɛ wajulu kɛ n'i ye dɔnkilida tigɛ ka dɔ fɔ tigi ma ni don min dun dɔ fɔ donc c'est comme si elle avait besoin ale ye décision ta population k'a fɔ k'o ka ɲi bɛɛ ka don ale ta ɲɔgɔnna la Fanta bɛɛ n'i kun tilenna de don n'i ye min décider don min i sunna n'i ŋaniya la o i b'o de kɛ mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si diyagoya ko ne ye min kɛ bi fo denmisɛnninw bɛɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ ne ye min kɛ bi fo diinɛ denmisɛnnin bɛɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ ne ye min kɛ bi fo journaliste denmisɛnnin bɛɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ mais diɲɛ t'o ye o n'an bɛɛ fɔra o ye jɔn bɛ kɛ charbon feere la jɔn bɛ kɛ fonctionnaire bɛɛ n'i kun tilenna yɛrɛ mais Mali yɛrɛ de kɔnɔ mɔgɔw de bɛ ten Sadio kelen tɛ mɔgɔw yɛrɛ de bɛ ten mɔgɔw bɛ fɛ diyagoya n'olu bɛ min na ko fo bɛɛ ka don o ɲɔgɔnna ni ne ye nin gulokini kalan fo ne k'o promotion kɛ ko bɛɛ ka don o ɲɔgɔnna bɛɛ tɛ se ka kɛ ka fɛn kelen kɛ donc ni fɛn fɔra Sadio ma elle ne doit s'en prendre qu'à elle-même et à ka mɔgɔ tɔw to yen a k'a ka diinɛ kɛ n'an taara lahara an bɛ taa ɲɛnabɔ yen nɔ mais toi tu ne peux pas diyagoya Mamu i ka nin kurusini i man ɲɛ dɛ karisa i ka nin kurusini non ne bɛ fɛnw suit koyi n'i y'o kɛ don min n'i fana filila don min mɔgɔw fana b'a fi fana ma donc il faut accepter donc désormais elle doit apprendre que oui ne ye n ka décision ta mais tɔw fana ma liberté s'arrête où commence celle des autres. Il ne faut pas que faut bɛɛ ka jɛ k'o ɲɔgɔnna k'olu nɔfɛ. Oui, diinɛ ŋaniya dun la Tati a passé plus de 40 ans e bɛ dɔnkilida la i ye fɛn sɔrɔ a la i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a la tɔgɔ ni makama fɛn e y'o sɔrɔ mɔgɔ tɔw bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ walasa u ka tɔgɔ ni makama sɔrɔ e ko e ka tɔgɔ n'i ka makama e ye minnu sɔrɔ a la e m'olu fili dɛ ko mɔgɔ tɔw fana ka don olu ma ala makama ɲɔgɔnna sɔrɔ fɔlɔ c'est pas comme ça la vie d'accord ne tɛ k'a dɔgɔya n tɛ k'a manquer de respect mɔgɔ wɛrɛw minnu bɛ yen minnu bɛ na décision ta désormais k'a fɔ ko n donna diinɛ la n bɔra nin fɛn masina na don i t'a la i k'i ta kɛ mais kan'a fɔ ko fo mɔgɔ tɔw k'e ta ɲɔgɔnna kɛ diyagoya c'est pas ça la vie ok an ka ɲɔgɔn ka kow faamuya voilà baara bɛ nɔgɔya o de la alors ni ye entre parenthèses ye Isa Kaba an bɛna invité bi dossier ka ca dɛ dossier ka ca bi caman bɛ fɔ bi dɛ i tɛ taa don dɔɔni ne y'a daminɛ ni kalaya ye tan an bɛna se
ay caman be minnu ma sajo ka fɛn faamu donc n y'a ɲɛfɔ caman t'a dɔn k'a fɔ k'a ye dɔnkili da gada fadiga mɔgɔ don mɔgɔ min ɲɛnama c'est très bien a y'o min k'o kaɲi surtout k'ale ye kuyate de o kaɲi mais n'o y'a sɔrɔ a kuma mɔgɔw fɛngɛ c'est ça voilà il faut laisser les gens vivre leur vie. D'accord. Ala ko faamuyali ko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye o la an ka invité an bɛna o bisimila Isa Kaba an bɛna wele bila maa dɔ ma ka bɔ Muruja kɛɲɛ ni dugu dɔw ye minnu déplacera ka b'u sigiyɔrɔ la a bɛ n'o kunnafoniya di an ma. Awɔ i b'a dɔn k'a fɔ Muruja fana ye yɔrɔ ye a bɛ san caman bɔ kabi jatigɛ wale ko in daminɛna gɛlɛya bɛ olu kan kosɛbɛ kuma ni kuma lahalaya minnu bɛ ka jamana marabagaw ka attention attirer a kan correspondant dɔ b'a bolo min bɛ kunnafoniw di a ma a kun tɛ k'a fɔ ko ka mɔgɔw ɲaraki nka a kun ye o kunnafoni ka dɔn. Oui o la an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka maa wele ni lamɛn Isa Kaba ka nɛgɛjuru sira fɛ. Balimakɛ i ni ɲankuma. Ahaba aw yɛrɛ ni ɲantuma. Balimakɛ anw bɛ e wele ka bɔ Muruja mara la tuma ni tuma. Nin wagati laban in na an y'a ye k'a fɔ dugu wɛrɛ bɛ o ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka kɛɲɛ ni jatigɛ walekɛlaw olu ka waleyaw ye. Muruja yɛrɛ lakanako bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ an bɛ don min na i komi bi. An b'a aw fo dan tɛ foli min na. A diyara an ye. Min ye Muruja lakanako. N'a fɔ an b'o fɔ kuma kɔnɔna na. Isa a kana batibaw bɛɛ yan nka Muruja ni yɔrɔ ye Isa yɔrɔ min ye yɔrɔ belebelebaw ye surtout an filɛ nin waati min na tu kɔnɔnaw don. Donc dugu dɔ déplacera ni u ye Girindiŋɛ ye. Girindiŋɛ min yɛrɛ bɛ yen n'i ko Ɲamana commune village belebelew i bɛ Girindiŋɛ jate a la. Donc Girindiŋɛ déplacera ka kɛɲɛ ni samedi ani dimanche ye k'a sababuya kɛ damatɛmɛ wale dɔ ye. Vendredi ni o ye vendredi le 3 octobre 2025 kɔnɔna na ka dugu jɛ samedi la le 4. I b'a ye mɔgɔ dɔw taara don Girindiŋɛ dugu kɔnɔna na u sela mɔgɔ minnu identification ma dɔn. Donc ni u ye yeli yɔrɔ min na ka taa dugutigi ka so ka tasuma don dugutigi ka so ni cɛw ni ba fɛnɛ bɛ yen ni tasuma bɛ se ka don a la ka tasuma don yen na. Donc ka mɔgɔ kelen faga. Donc ka mɔgɔ dɔ fana jogi o tigi taara ka taa n'a ye maintenant k'a koro ni ale ye docteur Soye min bɛ Girindiŋɛ kɛrɛfɛ. Donc u labana ka taa n'ale ye Bamakɔ ale yɛrɛ kɔni an filɛ kuma na nin waati in na ale ka jogini dama fɔra ale fana tora a la. Donc ale taara Gabriel Touré la yɛrɛ. I n'a fɔ o kɛlen sisan Girindiŋɛkaw kɔni u siranna ka sigi dugu kɔnɔ Girindiŋɛkaw u déplacera ka na Madina Kakoro. Voilà an bɛ nin lahalaya in na. Nin tɛ ninnu siɲɛ fɔlɔ ye ka taa dugu kɔnɔ ka dugu jeni u delila k'o ɲɔgɔnna kɛ dugu dɔ la i y'o kuma fɔ. O delila ka kɛ Muruja yɛrɛ ale min yɛrɛ ye Ɲamana commune ye Muruja yɛrɛ o delila ka kɛ mais kalo tile 3 tɛmɛnen ni o ye 3 mai 2025 ale kɔnɔna na. Donc ka mɔgɔ 4 faga ka tasuma don Muruja so caman na min bɛ se ka taa so 20 ni kɔ la. Ka mɔgɔ caman ka denw jeni ka taa ni bagaw ɲɛ. Donc o yɛrɛ jatigɛ kosɔn a ma ko mɔgɔ dɔw la. Mɔgɔ 4 fo ka taa se mɔgɔ 5 ma. Olu yɛrɛ évacuera ka taa n'u ye Bamakɔ jatigɛ kama olu bɛɛ lajɛlen tora nin ko in na. Donc an kɔni bɛ dugawu de kɛ an b'a fɔ lakana sabatiba minnu bɛ yan u b'u sen n'u damayira la. An ka nin kumakan in kun ye de jamana ɲɛmaaw bɛ se k'a dɔn cogo min na halisa min ye Ɲamana commune ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nara région lakana sabatibaliya min b'an ka yɔrɔ la. Donc Muruja kɔni tɛmɛ ka taa ale ka jugu a la kosɛbɛ. N balimakɛ dugu o kɔrɔ ye k'a fɔ ko dugu caman wulilen don Ɲamana commune kɔnɔ walima Muruja yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dugu caman wulilen don ka b'u place la. Caman wulilen don an bɛ nin o bɛ kɛ a village 6nan wali village 5nan de an bɛ se k'a fɔ ni kuma diyara n na village 6nan o bɛ kɛ o ye. Ka wuli pewu yɛrɛ a dugulamɔgɔw yɛrɛ ka dugu bila. Ka wuli pewu foyi t'a duguw la. I n'a fɔ kaba an b'a fɔ cogo min yɛrɛ ye dusumakabi ko in na an filɛ nin waati in na sumatigɛw bɛ yen. I b'a sɔrɔ sunanw de bɛ sɛnɛ an ka yɔrɔ minnu na sunanw sera ani u ka bɛnɛw n'u ka tigaw. Donc ka kalo 3 kɛ sɛnɛ na ka i gɛn ka bɔ o kɔrɔ vraiment ko ma nɔgɔn. Ni lahalaya de bɛ sen na
Muhammad Banka bo jamana ni moma alka balaje daga na min dia to ga faraka am se ga taga to ga to mina na su min se ga to go mina wada ko ko ke de do ke ai o ko ra go sugu jo erete insisan sake bele ba tabadi be nyamana ko min ko no su min be ni ya ku jo to ko na ne be ki ka do ga kalu na usana do se ga musa ga be ko ala ko sugu du ye murja er to ko na sugu ye sugu do e adna ka goro sugu ye sugu do e tale bu sugu ye donc on sugu no ngone sugu jote sugu ere mo mere pe itara sugu konna na murja ere sugu konna ne tega mo je na jara ti me mo tanga donc on a pour moblu tu bibo mortano na moblu bibo bamako na moblu bibo fu Europe moblu bibo Europe kana inga na sugu la community bu ben ñon soro e mais après wati ni ngona sugu jote ni murja sugu tijo ube madina sugu tijo donc we gele pele bay anga marayna ambe do donke mkomuno ni olutare ye fen fa ala ka lara sons mo be ani ka anga wele kan fra ita kan jamana nyamgo ku aklito muru jamara la abe wakati damaro ni bo ambe akmala ko ka kele kosobe ya fo chugumi ambi fu ala ka claire che amina merci ambado aw ye faamuyali kɛ an ka maa welelen ka fɔtaw la président ka bataki an bɛ ale dayɛlɛ ka bɛn ni sisan wagati ni sɔgɔma jamana ɲɛmɔgɔ ne tɔgɔ Lasine Dawu ka bɔ Bamako Sirakoro Dunfin ne ka baara ye dɔgɔtɔrɔya ye ne hakilina ye min ye turukɛla la o de ye n'a y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka village donsow ta k'u former marifa cicogo ɲuman na ani ka marifa ɲɛnama d'u ma sabula n'i y'a ye jihadisiw terroriste ninnu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ka don dugu kɔnɔ ka na dugu ci ka forow jeni ka taa ni maaw bolofɛnw ye u b'a dɔn k'a fɔ marifatigi de tɛ dugu kɔnɔ minnu bɛ se k'u kunbɛn a filanan ye min ye i bɛ taa sɔrɔ terroriste ninnu u ka complices walima terroriste dɔw yɛrɛ ye duguladenw ye donc dugumɔgɔw b'u dɔn mais u bɛ siran k'u ko fɔ faamaw ye walasa u kana na gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ ni marifa b'i yɛrɛ bolo i b'a ye caman bɔ u ka complices ka kow la wa jihadiste yɛrɛ fana tɛ don dugu kɔnɔ tugun ne hakili la nin ye fɛɛrɛ ɲɛnama dɔ ye jamana jɔliko la.